ani ɲankuma aw bisimilahi mana ci ka don kibaruya kɛnɛ kan bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan olu filɛ nin ayiwa walasa ka insécurité alimentaire kɛlɛ gouvernement kɔni kɛlen don ka balo tonne ba 33 bila mɔgɔw ka bolo kan mais kibaruyaw kɔni y'a yira k'a fɔ halisa nin tonne kɔni bɛ ka dɛsɛli kɛ mardi don juin kalo tile 6 san 2021 an ka président n'o ye colonel Asimi Goïta ale kɔni wulila ka se Mopti walasa ka taa nin balo ninnu distribuer kibaruyaw yira k'a fɔ ko Mopti ta kɔni tun bɛnnen don tonne ba 33 ma ayiwa o tilali kɔni kɛra Mopti région kɔnɔna na mais kibaruyaw y'a yira k'a fɔ halisa k'o tonne kɔni tɛ ka bɔli kɛ wa fana ni ko 10 000 tonnes n'o ye tonne ba 10 ye k'o kɔni bɛ yen halisa o ma mobiliser o kɔni bɛ yen nɔ n'an bɔra yen an bɛ taga Yoroso ayiwa a bɛ wagatini bɔ sisan nɔ gouvernement kɔni kɛlen don ka campagne de vaccination dɔ bila sen kan walasa ka coronavirus kɛlɛ ka bɔ Mali la ayiwa Yorosokaw kɔni y'a yira k'a fɔ vaccin minnu sera olu ma yen nɔ olu obligé don k'o vaccin tɔ lasegin sabula u ma mɔgɔ sɔrɔ ka olu vacciner an wulila ka se yen CSRF la Yoroso CSRF kɔni y'a yira k'a fɔ ko a CSRF la ko mɔgɔ kɔni tɛ ka taa vaccination in kɛ walasa ka coronavirus kɛlɛ sabula mɔgɔw dalenba tɛ vaccin ninnu na o y'a yira k'a fɔ mɔgɔ minnu yɛrɛ vacciner a mɔgɔ kilancɛ bɛɛ ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ baarakɛlaw ye Yoroso centre de santé mɔgɔw kɔni y'a yira k'olu kɔni bɛna obligé ka vaccin tɔ ninnu lasegin kucala centre de santé la choix t'u bolo mais obligé don ka lasegin ayiwa ka kɛ ni coronavirus kɛlɛli ye programme bɛ n'u b'a fɔ ma ko programme filets sociaux jigisɛmɛ yiri ale kɔni bɛ ka wari tila duw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu kɔnɔna na u wulila ka se Kidali an b'a yɔrɔ k'a fɔ Kidali kɔni du ba 70 118 bɛna di olu bɛɛ ma walasa u k'u boloma dɛmɛ nin wagati in na coronavirus hukumu kɔnɔna na sabula mɔgɔ caman ka activité jɔlen don dɔw tɛ baara la bilen dɔw tɛ bɔ la o kɔnɔna na nin ba 118 o bɛna kɛ sababu ye k'u dɛmɛ ayiwa n'an bɔra yen an bɛ taga Burɛm Gawo région na mɔgɔ jugu kɔni binna lakɔlimɛtiri dɔ kan k'a ka fɛnw minɛ a la kunnafoniw kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni kɛra arabadon juin kalo tile 7 san 2021 lakɔlimɛtiri kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin mɔgɔ jugu ninnu binna ale kan Gawo ani Burɛm ni ɲɔgɔn cɛ u ye binna k'a ka moto minɛ ani k'a ka wari caman ta a n'a ka fɛn wɛrɛw a kɔni y'a yira k'a fɔ fana k'u kɔni ma fɛn k'ale la u ma bugɔ u ma bana u ma fosi k'a la mais an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan nɔ wulikajɔ kɔni kɛlen don ka ɲɛsin nin ko in ma walasa ka nin mɔgɔ jugu ninnu dɔn k'u faranfasiya n'an ye min sɔrɔ o la kɔfɛ an bɛ n'o f'aw ɲɛna an balimaw nin bɛ dan siri bi don kibaru la aw k'an bɛn wagati wɛrɛ